Biye araba ye muharam kalo tile 29 hijira 1400 ani 45 donna k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an sugantili la an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin an ka jamanakuntigi kolonɛl Asimi Goita ani Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Niger ko ka ɲɛnabɔ ni hakili ye ko o de kɔni ka ɲi kosɛbɛ nin kɔni kɛra nɛgɛjuru sira fɛ araba CNT wasadenw u kɔni sɔnna hakilina 5 ma min yirala u la u ka wasabulon kɔnɔna na minisiriw yɛrɛ fɛ o yɛrɛ kɔni kɛra tarata utkalo tile 25 tɛmɛnen CICB kɔnɔna na. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Niger minisirima ɲɛma kura ale kɔni taama kɛ ka taa Chad jamana kan a kunbɛnna Chad jamana ɲɛma fɛ ni o ye Mahamadu Idris Déby Itno ye. I n'a fɔ da magara la bakurubaw la an ka jamana kuntigi kolonɛl Asimi Goita ale ni Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ kuma yɛrɛ kɔni bolila Niger yɛrɛ kunkan ko o kibaruyaw kan ni maa fila bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko Niger ka ko k'a ka ɲɛnabɔ ni hakili ye ko de kɔni ɲɔgɔn tɛ ko de bɛ basigi kɔni nati Sahel jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔni na min ye kolonɛl Asimi Goita ye a kɔni ni nɛgɛjuru sira in kuma fɔ Twitter bɔlɔlɔ sira fɛ bi araba sɔgɔmada in na Abdou Watara ale ye ɲinini minnu k'a la a b'a ɲɛfɔ an ye. Mali jamacɛ fanga ma ɲɛma kolonɛl Asimi Goita ani Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin olu ye barosigi kɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye telefɔni ye a yirala k'a fɔ telefɔni ci a kɛra ka da kan farafina kɛlɛya tɔnba CEDEAO olu ye dantigɛli kɛ uti kalo tile 10 k'a yira k'a fɔ ni Niger lahalaw ta k'a lajɛ olu kɔni na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se ka Mohamed Bazoum ka sigi a nɔ la wa u b'a fɛ a ka kɛ hakilisigi ni basigi la ka sababu kɛ jɛkulu dɔ bɛ u bolo jɛkulu minnu labɛnlen don u b'a fɛ ka jɛkulu in bila ka taa o baara kɛ farafina kɛlɛya tɔnba Union Africaine olu y'a jira k'a fɔ u bɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw dɛmɛ nin baara in na Mali cɛmancɛ fanga ani Burkina Faso ta tɛnɛ min bɛnna juillet kalo tile 11 ma olu ye dantigɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ olu ka dɛmɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔdenw ye minnu y'a laɲini k'a fɔ u b'a fɛ k'u ka ɲɛnamaya baaraw kɛ n'u yɛrɛ ye u b'a fɛ ka u tɔgɔ yɛrɛ don fana tariku la walasa min ye Niger ye a ka yɛrɛya o ka se ka lasabati Mali ni Burkina u ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ni wulikajɔ kɛra ni kɛlɛkɛcɛw ye CEDEAO fɛ ka taa Niger k'a fɔ k'u bɛ taa Mohamed Bazoum sigi a nɔ la fanga la a bɛ kɛ komi u ye kɛlɛ yɛrɛ laɲini ka ɲɛsin olu jamana fila ma nin ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ Mali ni Burkina Faso uti kalo tile 7 u ye jɛkulu dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa Niamey n'o ye Niger faaba ye an ka minisiri min bɛ n'a bɛ wele ko kolonɛl Abdoulaye Diop ale de kɔni tun bɛ a jɛkulu ɲɛmaya la taakun tun ye min ye ka taa u ka sindiya ni balimaya ale ni teriya ko yira Niger jamana kɔnɔdenw na ani Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw la Burkina minisiri min ka baara bɛnnen don Burkina ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma tarata uti kalo tile 8 ale fana ye sɛbɛnfura dɔ labɛn k'o bila ka taa diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba kɔnɔ n'o ye Nations Unies ye u ka bolofara min bɛ yen n'o ye Conseil de sécurité ye sɛbɛnfura in na a ko a b'a ɲini diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa hakilina jugu min bɛ yen ni CEDEAO b'a fɛ k'a ta ka se ka hakilina in ka dan sira cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara hakilisigi ni basigi kan Niger jamana kɔnɔna la. I n'a fɔ an da magara la bakuruba la CNT wasadenw olu kɔni sɔnna hakilina yira min kɔni kɛra u la minisiriw fɛ n'o kɛra hakilina yira 5 ye n'an ko ma ko projet de loi n'o yɛrɛ baaraw bɛɛ kɛra tarata utkalo tile 15 san 2023 yɛrɛla k'a fɔ sa minisiri minnu kɔni taara hakilina yira ninnu na o de ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen don bolimafɛn ko ma ka taa se minisiri min ka baara ɲɛsinnen don togodaw yɛrɛ yiriwali ma ani minisiri min ka baara fana ɲɛsinnen don sariya ko ma fo ka taa se minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sanfɛ kalan yɛrɛ kɔni yiriwali ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na wa nin bɛɛ kɔni kɛra minisiri fana ɲɛna min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ ɲɛtaga la kɔrɔkɔrɔli ma n'an ko ma ko ministre de la refondation Ibrahim Ikasa Mayiga kelen t'a tɔgɔ la Ali Kulubali ani Musa Jalo u sigira ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Kalo tile 15 min ye Mali wasadenw kɔni ye olu ye sariya caman kɔni ta sariya minnu bɛna kɛ sababu ye jamana ka se ka kura fiyɛ a la cogo min na kɛnɛya ta nasira kɔni fɛ Kirita nasira kɔni fɛ ka taa se fɛn ye sirabako olu bɛɛ lajɛlen ka nasira kɔni de fɛ o de la ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye
tɔgɔdaw yiriwali kɔni de ma. O ministre ni ale kɔni kun siɲɛ fɔlɔ kɔni do yaasa ka se ka taa a ka hakilila dɔ ka o kɔni jukɔrɔma don do wasadenw kɔni kɔrɔ. A jirala k'a fɔ ale ka hakilila ni o kɔni kun ɲɛsin bɛ yaasa OPAM olu baara olu na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na, ni o ye sariya dɔ fana ka se ka o kɔni ta sariya min ni o y'a wele ko Office des produits agricoles du Mali ka se ka o kɔni sigi sen kan. A jirala k'a fɔ o senfɛ a ka kuma ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen kɔni senfɛ a y'a ye fɛn ye wasadenw olu kɔni diɲɛna yaasa ni cakɛyɔrɔ in a ka bila sen kan. Wasadenw olu kɔni ye kalata 100 sigila maa 124 olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ k'u sɔnna. Maa kelen ye kalata a juguya la, maa 4 olu y'u sɔn minɛ. O de hokumu kɔnɔ ni sariya sunba ye nin bɛna kɛ sababu kɔni de ye OPAM gɛlɛya min bɛ yen ka se ka OPAM ka sariyaw fɔ a ɲɛna ale kan ka taa sira jumɛn de fɛ. A bɛ OPAM senbɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ parce que n'a fɔra e ka kɛ a sanba ye, i ka kɛ a feereba ye, e ka kɛ a jaabi diba ye, gɛlɛya dɔ b'a la. Donc secrétariat technique et financier ale de jɔlen bɛ a wariko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Donc ka taa stock san ale b'o kɛ. N'a transport ka kan ka transporter ni ka n'a bila magasin kɔnɔ o b'o baara bɛɛ kɛ. Maintenant ni décision taara sisan k'a fɔ an ka stock dɔ bɔ ni k'a feere nin yɔrɔ in na walasa a bɛ se ka dɔ bɔ kɔlɔlɔ la sugu la. Bon o décision ninnu mana ta OPAM de kan ka hakɛ min n'o yamaruyala ka di ale kan k'o fɔ. N'a fɔra sisan an ka taa ni hakɛ dɔ ye Gao bien an ka taa n'a ye Tombouctou gɛlɛya bɛ yen nɔ kɔngɔ b'olu la. Bon stock d'intervention d'État de bɛ mobiliser en ce moment o minnu bɛ taa ou bien donation gratuite min kɛ k'a fɔ gouvernement ye nin ta k'a di u ma pour que k'u dɛmɛ dumuniko la olu tagali ko n'o kibaruya dira ale ma ale b'o de exécuter a dan ye o exécuter de ye. Bon mission commerciale ni o développer len bɛ o kɔrɔ tɛ k'o bɔra a bolo dɛ a bɛ se k'o kɛ kɛrɛfɛ mais o de kan ka dɔgɔya ka sago min ni jamana yɛrɛ mako dɔnnen don k'a fɔ a bɛ se k'an dɛmɛ mɔgɔ ka balo sɔrɔli siraw fɛ. Donc o bɔli o bolo a man ka kɛ gasi ye ne ɲɛna parce que projet in bɛna nin bɛɛ de prix-latigɛ de di mɔgɔ tɛ se ka kɛ juge ye ka kɛ parti ye. O kɔfɛ wasadenw fɛn ye 100 sigila maa 125 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye kalata ka jira k'a fɔ k'u sɔnna ani ka taa se maa fu ko ko u ma sɔn maa kelen ale kɔni ye o kɔni sɔn kɔni minɛ ka kɛɲɛ ni ministre min ka baara ɲɛsin bɛ kiriko ma ni o kɔni kun ye laɲini kɛ ka jira k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ lakɔliso min bɛ wele ko École nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée n'u ye kasoladenw olu ka lakɔliso olu bi kalan yɔrɔ min na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan cogoya min de la k'o kalanso kɔni dilan jirala k'a fɔ wasadenw kɔni y'a jira k'a fɔ o sɔnna ministre ko fɔlɔ a ka kuma kɔni de ma o ministre a ka kuma kɔnɔna na o de senfɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn ye kaso fɛn de don min ni a bɛ maaw kɔni lasago nka a tɛ maaw bila ka bali ka baara kɔni de kɛ ni kalanso in bɛna kɛ sababu kɔni de ye ka fɛn ye kasoladenw ko o kala yaasa ni u bɔla don kɔni de la o yɛrɛ na se ka kɛ maa ɲumanw ye o kana kɛ maa jugu ye ka bila cogoya min na ka baara dɔw kɛ jamana kɔni kɔnɔna na. N'i ye kaso jateminɛ ce n'est pas que espace do mɔgɔ minnu bɛ yen i b'u garder k'u bali ka bɔ kɛnɛma k'u bali ka tiɲɛni kɛ o dɔrɔn tɛ yɔrɔ do mɔgɔw kan ka former mɔgɔw kan ka bilasira pour que u jogo ka yɛlɛma pour que u ka baara dege pour que n'u bɔra u ka se ka u place sɔrɔ société kɔnɔna na mais maintenant pour que u ka se ka kɛ a ɲɛma il faut que agent minnu bɛ o baara kɛ olu ka former ka ɲɛ olu ka former maintenant formation in fɔlɔ a kun bɛ kɛ institut fɛ an kun bɛ sɔrɔsiw fana solliciter u kana formation militaire kɛ mais gɛlɛya dɔw yira o formation na et module dɔw fana bɛ yen olu kun tɛ se ka kɛ an fɛ donc c'est pourquoi an ye nin école in créer donc en ce moment formation bɛna kɛ an ka mɔgɔw fɛ de manière autonome donc gɛlɛya tɛna ye promotion ka formation na n'u bɔra. Yaasa fɛn ye ba a ka se ka don Mali yɛrɛ furakɛ kɔrɔlen kɔnde la ni u b'a wele ko médecine traditionnelle pharmacopée ka se ka fɛn ye farafin furaw ka se ka ba kɔni don o kɔni na cogoya min de la a jirala k'a fɔ o de la sariya dɔ kɔni kun bɛ yen ni ministre ni ale kɔni kun ye o laɲini kɛ ka jira k'a fɔ ko o sariya ka se ka o kɔni ta cogoya min na ni o sariya a kɔni bɛna ba don farafin furaw la a jirala k'a fɔ ko ni o sariya sun bɛna cakɛyɔrɔ dɔ sigi n'u b'a wele ko Institut national de recherche sur la médecine et la pharmacopée traditionnelle ka se ka fɛn ye farafin furaw k'o ɲini k'u dɔn k'o nafa dɔn ani k'a dɔn k'a fɔ u kan ka kɛ cogoya min de la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn cogoya min na o de hokumu kɔnɔ ale ka laɲini kɔni kɔnɔna na a ye k'a fɔ min ye wasaden bɛɛ lajɛlen kɔni ye kala kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko fo ba de ka don fɛn ye farafin fura a ɲinini ani a kɛli kɔni de la. Sariyasun bɛ kɛnɛya de ɲinini kan
sanfɛ kalanso département ye texte ladon donc CNT bɔra ka texte adopté unanimité la min b'a to ɲinini bɛ se ka kɛ a ɲɛma an ka furaw kan ani an ka furakɛ cogo kan Mali kɔnɔ donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ ka furakɛli ko ni an yɛrɛ ka furaw ka valeur d'u ma bon pour que mɔgɔ caman ka se k'olu fana utiliser déjà mɔgɔw b'a utiliser ka kɔrɔ mais ni yɔrɔ sɔrɔla min bɛ ɲinini yɛrɛ kɛ ɲɛma o fɛn kan o bɛ Mali dɛmɛ kosɛbɛ donc o de baara de tun bɛ sen na sɔgɔma in na. Madame Dambele Madina Sissogo ni ale ministre ye min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ sirabako mobilibako bɛɛ lajɛlen kɔni ma ale kɔni kun ye laɲini kɛ ka jira k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ baara min bi wele ko recherche expérimentation en bâtiment et travaux publics n'u ye jamana yɛrɛ ka cakɛlaw ani jamana jɔli baaraw ka se ka o kɔni sinsin ka kolo don a la ani fɛn min ye siraba ka boli ka se ka fɛn min ye o fana kɔni k'o dilan k'o ɲɛ cogoya min na ni ale kun bɛ k'o laɲini kɔni de kɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala ka ni sariya kisɛ fila min bɛ yen ni ministre a kun na n'u ye wasadenw kɔni ɲɛkɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kala ta ka jira k'a fɔ ko fo ka n'u fana kɔni de bila sen kan n'o o kɛla siraba kan ka sara a bɛ nɔgɔya o de hukumu kɔnɔ ministre a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye koba ye ko ka sababuya kɛ Mali a ka sariya sun min bɛ n'u bɛ siraba ko fɔ ko a sariya a kɔni kɔrɔ la ani sisan ko kɔni tɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye ko o de kɛla sababu ye laɲinikɛla yaasa ka se ka nin yɛlɛma cogoya min na. N'i ko ko sirabaw mɔgɔw b'a kan bolimafɛnw b'a kan bolimafɛn suguya ka ca. Bolimafɛn sen sabaw bɔlen don sisan sen filaw bɔlen don sisan ani bolimafɛn sen naani minnu bɛ olu b'a kan ani an ka farafinya woroduguyan fan fɛ sariya dɔw bɛ u y'olu ta san 2015 kɔnɔna na ani san 2019 kɔnɔna na o sariya sen minnu taara sariya sunba minnu b'anw bolo yan min bɛ Mali siraba taa ni ka segin ko sariyaw kɛrɛnkɛrɛn k'olu bila olu bɛ taa kuma min o y'a sɔrɔ o sariya sunba in taara parce que an ka sariya sunba min b'an bolo o taara san 1999 donc woroduguyan fan mɔgɔw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka sariyaden minnu ta o kɛra o kɔfɛ donc n'i ko k'i bɛ an ka sariya sunba kɔrɔlen ta ka baara kɛ n'a ye ani kura minnu taara o kun tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc an yɛrɛ an sigi sisan ka hakilila jagabɔ walasa an ka se ka na sisan an ka sariya sunba kɔrɔ min bɛ yan ani kura minnu taara jamana woroduguyan fan bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se k'o ta k'o don an ta in kɔnɔ walasa a ka bɛn kelen ma an ka na danfara don ani dugu wɛrɛ mɔgɔw cɛ donc sɔgɔmada in na an bɛ wasabulon minnu bɛ yen bolofara min b'a kɔnɔna na n'o ɲɛsinnen don sirabako taa ni ka segin ni transport ma an n'olu sigira an ye baara caman kɛ ala y'a kɛ bi an nana an ɲɛfɔ wasadenw ɲɛna donc n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara bɛɛ y'i bolo kɔrɔta k'u sɔnna sariya kisɛ in ye donc an b'an ka wasaden bulon mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn. Wasadenw bɔlen filɛ nin ye ka sariya kisɛ 5 min ka se ka kɔnta o sariya kisɛ 5 tali kɔfɛ o bɛna kɛ sababu ye jateminɛw na k'a fɔ ko jamana maracogo min bɛ yen ka se ka fɛn ye hali sisan ka ni kura kɔni fiyɛ a la ani ka kɛnɛmaya ka jɛya ani ka fasoden caman ka se ka olu kɔni ka hakɛ kɔni di u ma wa a jirala fana k'a fɔ laɲini min filɛ ka kɛ hali sisan fasodenw fana ye ni laɲini de kɛ waati min na ni lasigi kɔni kɛla n'u y'a tɔgɔ da ko ANER a jirala k'a fɔ ko nin ye wasaba dɔ kɔni sɔrɔlen ye hali sisan fasodenw ka laɲini kɔni na ani jamana refondation jamana jɔliko kura min bɛ ka fɔ ko o fana kɔni sira fɛ ko nin ye fɛn ye taaɲɛ dɔ kɔni kɛlen o fana kɔni sira fɛ. Kulu min bɛ an ka wasabulon kɔnɔna na n'olu ka baara ɲɛsin don kɛnɛya yɛrɛ ye walima an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o o ye commission santé du CNT o kulu maa ɲɛma n'o ye Abubakar Seriki Fɔnba ye ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ hakilina min kɔni taara ka ɲɛsin ka yɔrɔ jɔ min yɛrɛ kɔni ye farafin furakɛyɔrɔ ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka yiriwa an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka taa bala cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na o kɔnɔna na min ye farafin fura yɛrɛ nafaw ye a y'i da don o la ka se k'o walawala cogo min na an ka jɛ k'a ka hakilinaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ye nin baara min kɛ bi nin b'a yira k'a fɔ ko dɔnniya dɔ bɛ anw yɛrɛ fɛ yen farafinna mun sirilen bɛ an yɛrɛ ka furakɛli cogo kan ni jateminɛ kɛ farafin fura ɲɛfɔ cogo de b'a la o ɲɛfɔ cogo la a fɔ n bɛ ko farafin fura ye fura ye fura min ni a lakodɔnnen don fura min ni dɔnniya sabatira la wa n'a yirala k'a fɔ k'a bɛ nafa ɲɛ adamadenw ye o kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ bi
jateminɛ yɛrɛ la maa mun bɛ furakɛ farafin furakɛla la o yɛrɛ ka ca mun bɛ furakɛ tubabu fura la mais wagati dɔ fɛnɛ la an mɛnna fili kɔnɔ anw bolo dɔrɔn ko tubabu ka fura dɔrɔn ko de bɛ se ka an kɛnɛya alors que a kɛra tubabu fura a kɛra fura caman a sinsinna ye yiri de donc o de kama i bɛna ye an ka nin baara kura in a bɛna dabɔ musokɔrɔba min bɛ jiginni kɛ k'ale ɲin don kɛnɛya baara la kolotugula min bɛ farafin fura kɛ k'ale ɲin don kɛnɛya baara la mun fana bɛ den fura di hali sugu la k'ale ɲin don baara la ale bɛ furakɛli minnu kɛ ka an sinsin o kan ka tila ka maaw fana don baara in na minnu bɛ ɲinini kɛ hali ni dɔgɔtɔrɔw tɛ o ɲinini o bɛna kɛ sababu ye an bɛ furaw sɔrɔ fura min n'a bɛ an kɛnɛya n bɛ misali jɔnjɔn dɔ d'i ma zira kelen kelen mun filɛ ni kɔnɔboli tun ye denmisɛnnin minɛ zira de tun bɛ d'a ma zira bɛ kɔnɔboli jɔ wa zira bɛ tila ka ji don den fari la n'i bɔra i bɛna ye basi yirinin kelen o basi yirinin de bɛ jabɛti furakɛ wa bi biyɛndimi anw ka farafinna ɲɛɲinini fura la biyɛndimi fura ɲuman min b'an bolo a tɛ sɔrɔ tubabuw fɛ yen donc o kɔrɔ de an k'an yɛrɛ don da la k'an ka dɔnniya don da la dɔnniya min b'an bolo k'a sinsin o de siratigɛ kɔnɔna la minnu yɛrɛ bɛ fura baara kɛ u ka jɛkulu farala ɲɔgɔn kan o jɛkulu mun filɛ n'i y'a jateminɛ maa min b'a kɔnɔ bi a bɛ taa maa ba 10 ani 600 la donc nin b'a jira k'a fɔ an bɛ fɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ nin na fɛnɛ a b'a ye kuma caman furako la a bɛ majamunibaw mɛn furako la n'i y'an ka taabolo jateminɛ furabɔla tɛ majamu k'a ka fura kan furabɔla ka fura de b'a yɛrɛ feere parce que an taabolo la ni i ka mugu fura ka ɲi ni maa min nan'i fɛ ale b'a fɔ ko taa karisa fɛ a ka mugu fura ka ɲi furabɔla la ni maa min ka fura bɛ mako ɲa denko la bon ka taa karisa fɛ a bɛ nafa ɲa denko la a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'an donna furako in na ten dɔrɔn ko ka tin k'a fɔ ko ka fura feere ayi jateminɛ de kɛra jɔnni bɛ fura bɔ ale ka fura bɔ a y'a sɔrɔ a fa la wa a y'a sɔrɔ a ba la wa a ka fura in dɔnniya bɔra min a bɛ fura o dɔnniya in an bɛ k'an mago ɲa o de la pour que ka se ka baara kɛ n'a ye donc nin fana bɛna to an ka farafin furakɛlaw u fana b'u ɲin don furako ɲɛɲinini na a tɛna kɛ ko tɔgɔ b'a la n'i y'an ka dɔgɔtɔrɔ ɲininka kuma dɔ la n'i ko ko an ka taabolo furakɛli a bɛ k'u kɔnɔ k'o ye fɛn lankolon ye ni e ka taabolo kɛra fɛn lankolon ye e yɛrɛ de tɛ fɛn parce que n'u y'a fɔ ɲɛna n'i ko médecine dɔrɔn olu bɛ miiri min na tubabu bɛ min dɔrɔn kɛ ayi tubabu bɛ mun yɛrɛ kɛ munna u ye sociologue fɔ munna u ye anthropologue fɔ c'est pour que k'a dɔn jamanaden yɛrɛ ale bɛ balo cogo jumɛn na a ka faamuyali ye jumɛn ye tant que m'o dɔn i tɛ se ka mɔgɔ furakɛ donc nin bɛna kɛ sababuya ye k'an ka farafin fura k'a don ba la k'an ka farafin fura k'a kɛ cogo ɲa ka yiriw fana ɲini halisa ka dɔ fara an ka furakɛli ta kan nin bɛna to fana mali bɛ lakodɔn nin b'a to diɲɛ mɔgɔw bɛna tuguni minnu tun bɛna ɲɛɲinini kɛ ka na fara an kan k'an ka ko ɲɛɲini n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw mana n'a fɔ diɲɛ kɔnɔ n'u ko recherche a wari bɛ bɔ maa min kun ale tɛ diɲɛ ta kɛ koyi ale mago bɛ min na a bɛ wari bɔ ka don de la bon a bɛ k'e kɔnɔ kuma la k'e ye wari sɔrɔ mais e ye wari sɔrɔ ale ye dɔnniya sɔrɔ tubabu bɛ k'an dan ni o de donc an nin dabɔkun ye an yɛrɛ ka wari bɔ an yɛrɛ k'an ka ɲɛɲinini kɛ an ka kun dɔ di an ka ɲɛɲinini ma a ka se k'an nafa kɛnɛyako bunakun kan o de la an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na a mago bɛ bɛɛ la wa nin fɛnɛ an kɛtɔ ye ka kɛnɛya dɔ don ba la yɔrɔ grève t'olu ka yɔrɔ la o yɔrɔ grève t'olu fɛ yen olu b'a k'u yɛrɛ ye maintenant n'o o donna ba la yanni a ka fɔ ko grève kɛra ko banabagatɔ tɛ furakɛ n'a yɛrɛ bɛ se ka taa furakɛ yɔrɔ dɔ la dun wa tubabuw y'an janfa u nana ni fura dɔ ye an dan b'a la an dan t'a la drogue don drogue tɛ n'i yɛrɛ ta b'i fɛ yen dun wa n bɛ kelen f'i ɲɛna bi i bɛ fura o fura ta a bɛɛ bɛ ko dɔ las'i ma fo n'a bɔra fura min n'a jɛnsɛnnen don n'a bɔra yiri la parce que fura tɔ bɛɛ bɛ dilan ni fɛn wɛrɛ de ye o de y'a kɛ i m'a ye an ka mɔgɔ caman bɛ yen u dan bɛ farafin fura la c'est pour cela an y'a yira k'a fɔ farafin fura n'a bɛ dilan tuguni a ka dilan k'a jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ yala a bɛ gɛlɛya min se mɔgɔ ma k'o contrôler la wa a bɛ nafa min ɲa o contrôler la a n'a bɛ bana fagali min kɛ k'o bɛɛ dɔn n'o dɔnna an b'a mago ɲa a la donc nin ye yɛrɛta taabolo dɔ de ye nin ye yɛrɛya furako bunakun kan o dɔ de donnen don da la. An bɛ taa cogo Mopti mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seware kuranɛ kalanyɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ n'o ye centre d'apprentissage et de formation islamique ye CAFI olu maaw kɔni ye kɛnɛ sigi u ka ekɔliden kulu sabanan ni kulu naaninan maa minnu kɔni tilala kalan na ka se ka jɔnjɔn d'u ma ni ekɔliden kulu ninnu kɔni u ye u ka promotion tɔgɔ da ko Usman Haidara n'u k'o ma ko Malim Kɔrɔba o kɔni ye kumasen min ta n'o ye thème ye o de ye k'a fɔ min ye kuranɛ ye
ale kɔni ye gafe min kɔni bɛ bɛn sabati diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni na. Nin kɛnɛba in kɔni sigira Seware, maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Aissata Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ye. Santiri belebeleba min bɛ Mopti kɔnɔna la n'u b'a fɔ a ma ko Kafi, ale ka nin formation ye alikuranɛ kalan yɛrɛ kɔni na, a kɛra sababu ye ni maa caman sera kuranɛ sanumanba in yɛrɛ kɔni kalanni na, wa o bɛna to olu yɛrɛ na se ka alisilamɛya diinɛ ta i n'a fɔ an daba masa yɛrɛ bɛ a laɲini cogoya min na. Bi an bɛ Sevare de, Sevare an ka Kafi centre dɔ ni bɛ mɔgɔ dɛmɛ se ka kuranɛ kalan. Alhamdulillah Sevare yan nɔ a ka bon kosɛbɛ, donc jama fila de bɔra. U tilala u ye kalan kɛ foyi mɔgɔ 30 ɲɔgɔn de bɔra, donc o la an nana o cérémonie de la samedi le 12 août 2023 an bɛ o cérémonie de la. A ɲɛna kosɛbɛ fana ani ɲa kosɛbɛ comme a y'a ye u caman ye alikuranɛ kalan, mɔgɔ bɛɛ y'a ye, denmisɛnninw musow cɛ u y'a kalan. I bɛ nisɔndiya parce que i kan ɲuman kɔrɔ dɔw bɛ yen u ma deli ka a ba tasa ninnu dɔn pewu mais u sera k'a dɔn sisan, donc i bɛ alikuranɛ dayɛlɛ k'a kalan. Maa minnu kɔni sera alikuranɛ sanuma in kalancogo la, olu ye folikanw ni nisɔndiyakanw yɛrɛ kɔni yira. An ye fɛn caman ɲɛdɔn diinɛ la an kun tɛ minnu dɔn, donc a kɛra kunnawolo an ma, donc ka nabaga bɛɛ fo, ka karamɔgɔw fana fo, u n'u ka cɛsiri u ye belebeleba de kɛ, a n'u ka timinandiya. Hali bi an bɛ dugawu k'u ye. Promotion in tɔgɔ dara cɛkɔrɔba min na, hali bi Ala ka dayɔrɔ sumaya. Marraine fana k'a fana fo, ka Zena Kafe fana mɔgɔw fana fo. N'o bɔra yen an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye, an minnu ye diplôme sɔrɔ ɲinan, ko diplôme sɔrɔlen o tɛ kalan banni ye dɛ, an k'an cɛsiri diplôme kɔfɛ, an ka livre ninnu kuranɛ an kana bila, an k'a ta an ka to k'a kalan dɔɔni sinon a fana bɛna bɔ an bolo. Ledakan kɔni taara ka ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma, minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka u dege alikuranɛ sanuma yɛrɛ kɔni kalancogo la. Mɔgɔ dɔ t'a dɔn mais o bɛ n'aw nana yan nɔ n'a kɛra Sevare n'a kɛra yɔrɔ wɛrɛ inchallah sira filɛ n balimaw an ka jɛ ka alikuranɛ kalan, a bɛ kɛ sababu ye nin bɛ hɛrɛ caman d'i ma, a bɛ kɛ sababu ye Ala bɛ hinɛ la a b'i kanda, Ala kan bɛɛ kanda, Ala ka basigi dɔ Mali la, Ala ka hɛrɛ kan bɛɛ ye, ka laban ko ɲuman d'aw ma, Ala kan bɛɛ sutura, o kalan fana Ala ka nɔgɔya ma, ninnu sera ka ninnu tilala u k'a dɔn baara d'u ma sa, donc i kan ka alikuranɛ kalan waati bɛɛ, donc ninnu bɛ se ka alikuranɛ kalan a ye jija ka dɔ fara kan, a ye jija k'a kalan ka ɲɛ kosɛbɛ i n'a fɔ tajwid sira kan avec les règles grammatiques inchallah. An bɛ dugawu de kɛ hali sisan nɔ Ala ka alikuranɛ kalanbagaw yɛrɛ caya an ka jamana kɔnɔna la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na, o lasɛri bɛ ka ɲɛ an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Niger camancɛ fanga minisiri ɲɛma ni ale suwanzila Niger camancɛ fanga ɲɛma fɛ n'a tɔgɔ ye Mahamana Lamine Zein. A ye wulikajɔ kɛ ka taa Tchadkaw fɛ yen, a ye dantigɛli kɛ ko Niger kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi camancɛ fanga dɔ Niger bɛna o de bila sen kan walasa ka se ka Niger ka fanga yɛrɛ kɛcogoyaw ka bila sira tilenlen kan. A ye wulikajɔ min kɛ ka taa Tchad, a bisimila Tchad yɛrɛ minisiri ɲɛma fɛ n'o ye Saleh Kedzawo ye, ale ni Tchad jamana ɲɛma Mahamad Idriss Déby Itno. A ka nin taama in na ka taa Tchad, a taara kɛlɛkɛcɛw ka pankuru dɔ dilan. A yirala k'a fɔ a ka nin taama in n'i y'a ta k'a lajɛ, a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa hakilinaw ta, hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka baara nɔgɔya a bolo. Ka da ale ka taali yɛrɛ kan, farafinna keleya tɔnba CEDEAO o jamana ɲɛmaaw kɔni ye sigi kɛ hali bi k'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ olu la o de ye ka se ka Mohamed Bazoum ka sigi a nɔ la Niger kunna. Algérie finitigilakaw ka jalatigiba ni a bɛ wele commandant General Saïd, ale ye dantigɛli kɛ tarata k'a yira k'a fɔ ni kɛlɛkɛcɛw bilala ka taa Niger jamana kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa Mohamed Bazoum bila a nɔ la k'a bɛna kɛ sababu ye ka basigibaliya la sabati Niger ni a nɔkan jamanaw la. General Saïd a ye nin dantigɛli kɛ ka sanga ni sigi min bɛ ka kɛ Irisikaw fɛ yen ni sigi tako 11 don, a bɛ ka kɛ hakilina min kan o de ye bɛn ni basigi o sabatili ye diɲɛ kɔnɔ. A baara ninnu yɛrɛ bɛ ka kɛ Irisi faba de la. Algérie ni commandant ba in a ko ni Niger lahalaw ta k'a lajɛ
hakilina min bɛ olu la o de ye ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min ye jamana bɛ se ka sigi bɛjɛ fanga kɔnɔ nɔgɔya la cogoya min na hakili sigi la wa a kana kɛ waati jan kɔnɔ. N'i y'o ta k'a lajɛ dunan si sen kana don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa wɛrɛ ka bɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛna u da don a koɲɛw la k'a bɛna kɛ sababu ye ka ko tɔ gɛlɛya. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a b'a ɲini diɲɛmaw fɛ u ka se ka farafinna jamanaw dɛmɛ walasa u ka taa ɲɛ u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ. Farafinna jamanaw ka gɛlɛyaw u k'a ɲɛnabɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana wɛrɛ si da kana don a la min bɛna kɛ sababu ye ka basigibaliya la sabati. Sudan jamana kibaruyaw la u ka fanga ɲɛma dankan ni u ye vice président n'a tɔgɔ ye Malik Agar ale ye dantigɛli kɛ tarata ka yira k'a fɔ kɛlɛ min bɛ Sudan kɛlɛkɛcɛw ani yɛrɛlakana jɛkulu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ in tɛ se ka ban cogoya si la fo n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ kɛnɛ dɔ kan ka sabu kɛ bɛnkan dɔ kan ka bila sen kan sɛbɛnfura dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kɛ sababu ye u bɛ se ka marifaw da ka sigikafɔ kɛ walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya. A ko an bɛ waati min na bi n'i ye Sudan ta k'a lajɛ fo camancɛ fanga ɲɛma ani yɛrɛlakana jɛkulu in olu ɲɛmaw de ka sigi ka bɛnkan dɔw fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka bolonɔbila kɛ o bɛnkan sɛbɛn ninnu na. O kɔfɛ u k'a ɲini u ka kɛlɛkɛcɛw fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka marifaw da min bɛ da u ka yɛrɛlakana jɛkulu minnu bɛ dugubaw kɔnɔna la olu fana ka bɔ duguba ninnu kɔnɔ ka taa u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilina kelen ye. Fanga bɛ maa minnu bolo bi ni o ye jamana ɲɛmaaw ye u n'u ka ɲɔgɔn faamuya bɛnkanw na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kɛlɛ banbali ka ban ka bɔ Sudan jamana kɔnɔ. Libi jamana kibaruyaw la u ka gouvernement d'union nationale olu ye dantigɛli kɛ tarata u ka ministre ɲɛma n'o ye Abdul Hamid Beibe a y'a yira k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya dɔ kun sabatira u ni jɛkuluba dɔ olu ka maabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko Souk Aljama ni o bɛ Libi faba yɛrɛ n'o ye Tripoli. A laɲini tun ye min ye ka se ka marifaw yɛrɛ bila walasa min ye Mahmoud Hamza ye ni ale ye u ka jɛkulu ta ko 444 lakana bolo ma o ɲɛmaa dɔ ye ka se ka ale kalifa maa dɔ la maa minnu bɛ n'olu date fanga yɛrɛ koɲɛw la. Dantigɛli kɛra Mahmoud Hamuda fɛ kunnafonidi sira dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Anadolu ka sanga ni nin ko ye. Kabini tɛnɛn wula fɛ Libi faba gɛlɛyaba kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka sabu kɛ u ka finitigilakaw olu ni Mamuru Tilenw kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na ka kelen bɛ sababu ye ka basigibaliya yɛrɛ ka dɔ fara kan nin yɔrɔ kofɔlen in na. Fanga bɛ maa minnu bolo olu ni 444e brigade olu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya la sabati marifaw ka se ka da min ye kuma ɲɔgɔnya ye olu ka bila sen kan o de bɛna kɛ sababu ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ lakanabaliya la u ka jamana kɔnɔ. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka an ma filɛbaga mandenw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Buajɛ ka bɛɛ lajɛlen ma. Buajɛ ye dugu ye n'a yɛrɛ filɛ nin ye Segu mara la. Buajɛ Mayigalakaw alimamilakaw don k'u ni su ni waati in na aw k'an bɛ sini ɲɛla sɔnna ma.